cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na foli kɛrɛnkɛrɛnlen k'o ta k'o di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw sɔgɔlen don aw ka teleso mandi min na o de ye Mali kunnafoni TV.net ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɛna ko ni aw ka émission duman bɛ ni daminɛ ni émission min n'an y'ale da bamuna na k'ale tɔgɔ kɛ ko musoya yarɔ ni ko musoya fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ ni ko musoya fɛn lankolon tɛ dɛ mais musoninkoloni o de y'a ta ka kɛ fɛn lankolon ye donc o la sa an munumununa ka mɔgɔ min sɔrɔ ale bɛna ka na an dɛmɛ bi ka musoya walawala ka fɛn caman de fɔ an ɲɛna an bɛ min faamuya fɛn min yɛrɛ dogolen don musoya kɔnɔna la a b'o walawala k'o fɔ an ɲɛna wa an bannen don fɛn min fɛnɛ ma musoya kɔnɔna la a b'o fɛnɛ expliquer an ɲɛna ale ye mɔgɔ min mɔgɔ dogolen tɛ an b'ale film na ni o ye héritage ye i ye taa mɔgɔw ka film y'o ye film n'ale fɛnɛ bɛ bɔlɔlɔw kan bi ni faamuyali caman bɛ ka sɔrɔ a fɛnɛ kɔnɔ TikTok fɛnɛ kan mɔgɔ dogolen tɛ dɔw de kɛlen bɛ ka TikTok ka ta bi k'a kɛ kolankolon kɛyɔrɔ ye mais tanti y'a TikTok ta ka dɛmɛ de don k'a kɛ fɛn dɔ ye fɛn min n'an bɛ faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ fɛn min ni a bɛ na an nafa ɲinan tɛ san wɛrɛ tɛ donc o la sa an ka jɛ an ka tanti Madame Diko Majene Kaba tanti bonsoir. Bonsoir ma fille. Charmou n'a yɛlɛla aw ɲɛ t'a la tanti i bisimila sa i nana an ka plateau k'a diyara n ye kojugu sani an ka taa ɲɛfɛ an bɛ kuma d'i ma dakuruɲɛ damadɔni na i ka en un mot présentation i k'o kɛ yasa lamɛnbagaw bɛ min faamu. Salam alaikum an bɛ Mali kunnafoni TV mɔgɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ka baarakɛlaw fo k'a daminɛ sanfɛ fo duguma n b'a fɔ bɛɛ ma ko salam alaikum wa rahmatulah wa barakatuh. Très heureuse d'être sur le plateau. O diyara an yɛrɛ ye. Ok d'accord tanti Majene Kaba yɛrɛ ye jɔn ye? Ni ye ne ɲininka ko Majene Kaba ye jɔn ye an tɛ tila fɔli la bi. Majene Kaba Madame Diko m'a dɔn n'i y'a ye ka ɲɛ Jibi kama entre parenthèses sur TikTok sur toutes mes pages donc ne ye Majene Kaba ye. Je suis Kaba mais je suis Ba. Je suis Bapulo. Ah d'accord. Voilà. Je suis Bapulo, je suis Diabaté, je suis Kouyaté, je suis Kamara, je suis Koita, Sila, Damba, a bɛɛ ne kelen de ye jamu baden ye mais a fɔ ma dɔrɔn ko Ba o de ka di n ye. D'accord. Awɔ. Faamuyali sɔrɔ l'o la. Awɔ. Ok tanti i n'a fɔ an lamɛnbagaw ni an lajɛlibagaw y'a ye cogoya min na yɔrɔ aw y'a dɔn sisan nɔ k'a fɔ mɔgɔ min b'an bolo donc o la sani an ka don baro kɔnɔ an bɛ musoya ta k'o den kɛrɛfɛ dɔɔni ka na héritage kɔnɔ. Voilà donc sisan tanti i bɛ démonstration fitinin dɔ de yira ne n'an lajɛlibagaw la. D'accord. Sisan ne bɛ kɛ Aïda ye. I y'a adressé Aïda la. Ala kana to i ka kɔnɔ ta ka den wolo. I b'i si kɛ nin pariliba in na i yɛrɛ ma ɲɛsi don i ɲɛ la bi o ye n dabaliban sɔnni dun. A ma sɔrɔ de koyi taa y'a ɲini. Ne b'a dɔn ne den ka tiɲɛ bɛɛ bɛ ka don o de la mais ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna walayi Aïda n'i ma sabali i b'i sigi muso min nin kan ka tila k'i sigi muso min den nin kan ne tɛ dɛ depuis sisan. Chèque de ye ne confirmer koyi. Ko jɔn ye confirmer? Papa Chèque kɛ. Aïda su kora tuma jumɛn k'an bɛ filɛ an da yɔrɔ ma? Aïda i ba de bɛ ka nin manamanakan ninnu don i da k'i ka n'olu fɔ ne ɲɛna yɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn bonya. E bɛ ka bama mama ma o mama ma fosi de kɛ. Mama n'a ka periki jugu min bɛ taga ni ka segin na da la so kɔnɔ yan nɔ ko n bɛ ka baga mama ma n bɛ ka mun kɛ mama la? E bɛ ka problème na i ni mama ka histoire kɔrɔ tɛ ne nɔ ye koyi. Ah d'accord parce que i taara i ba de ta ka na ko o ye ne cɛ muso kɔrɔ ye k'o ye ne cɛ sunkuru kɔrɔ ye k'o denba i ɲɛna ko o de bɛna se ka ne bouger ka ne bɔ ne nɔ la e wo Amadu wo Chèque wo Modibo wo aw b'a ye min b'a la. Bravo i nin diyara sa donc o yɔrɔnin na an bɛ profiter ka yeta mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ aw ɲɛna fɛnɛ aw ka bɔ aw ka film in lajɛ n'i ye film in lajɛ non seulement a b'i layɛlɛ a bɛ tila ka conseil de d'i ma d'accord o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen tanti sani an ka taa musoya thème yɛrɛ la bi thème de ye musoya danbe ye donc sani an ka don a thème yɛrɛ kɔnɔ k'a ɲini fɛ i ka explication d'an ma musoya yɛrɛ kunkan fɔlɔ musoya yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye a kɛtɔ bɛ kuma in kan barisa an kɛlen don ka musoya an bidenw de kɛlen don ka musoya ta kɛ fɛn dɔ ye ani fɔlɔ musoya ka jan donc i bɛ dakuruɲɛ dama dɔɔni fɔ an ɲɛna musoya yɛrɛ ye fɛn min ye tigitigi la. O ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ma fille
ni mɔgɔ min y'a fi ɲɛna ko a bɛ se ka musoya fɔ e ɲɛna ka se a danna a tigi bɛ nkalon tigɛ parce que musoya ye sans limite de ye n bɛ se ka damadɔni de fɔ n ka dɔnniya la ani n b'a bɛɛ dɔn o tɛ kelen ye musoya muɲu sabali éducation bonya karama koto ɲɔgɔn ta la c'est à dire que respect ani éducation o dɔrɔn de ye musoya ye ne fɛ parce que éducation kɔnɔna ka bon fɛn caman bɛ éducation kɔnɔ n'i ko éducation i ko foli cogo i ko kuma cogo i ko tagama cogo i ko dumuni cogo i ko diɲɛ natigɛ fɛn bɛɛ parce que n'i ma mara à la base c'est pas la peine ni ma se ko la à la base c'est pas la peine c'est comme ni i donna école la première année i ma morale faamuya i ma éducation civique faamuya i b'a bɛɛ ani grammaire ani conjugaison n'i ma fili école professeur tulo bɛ na n'i y'olu jɛ dɔrɔn i tɛ se ka tubabukan fɔ bon tagalen ɲɛfɛ n'i kɛra fɛn fɛn ye a bɛ gɛlɛya dɛ musoya ye o de donc ne y'a faamu base yɛrɛ éducation c'est la base hali cɛw éducation c'est la base voilà d'accord o faamuna o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ne bɛ fɛ de sisan k'a dɔn danfara jumɛn de bɛ bi musoya ale ni kunu musoya ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ o danfara ka bon dɛ a ka jan u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali kunu musoya tɛ dɛ a bɛ komi i k'a fɔ ko sɔgɔmada in na musoya ani tilegan in na musoya kunu ta ka oui kunu ka jan sɔgɔmada in na musoya sisan ani wulada in na musoya kelen tɛ a plus forte raison kunu musoya ka se bi musoya ma an bɛ tile min na komi bi a muso n'a ye kunu muso sɔrɔ hali a yan yɔrɔ la c'est que a kɛra muso ye dɔɔnin dɔɔnin de dɛ mais a ma kɛ muso yɛrɛ yɛrɛ ye parce que kunu ko tun bɛ kun an baw la ko tun bɛ kun an mamusow la ko tun bɛ kun an tulomasamaw la ko tun bɛ kun an fufafuw la ko kunna an fufafuw la ka tɛmɛ an tulomasamaw kan ko kunna an tulomasamaw la ka tɛmɛ an mamusow kan ko yɛrɛ kunna an mamusow la ka tɛmɛ an baw kan ko kunna an baw la ka tɛmɛ anw kan ko kunna anw na bi ka tɛmɛ anw denw kan anw denw kɔni ayi olu tɛ fɛ k'a ɲɛnabɔ yɛrɛ an kɔni y'a bɛɛ ɲagami ka ban parce que olu ta ye je connais tuya de ye ne b'a bɛɛ dɔn n'i ko min ma karisa i bɛ ka to ka tafe siri k'a dan i kunberekun na i tɛ tafe lajigin ayi ne tun bɛ ka ko dɔ de kɛ o ni ne tilala sisan ne b'a lajigin au lieu de i k'a lajigin sur place k'a sɔrɔ i ma contradiction don a la mais i b'a fɔ de k'e tun bɛ ka ci dɔ de kɛ alors que i ka habitude de don an mamusow b'a fɔ an ɲɛna an tulomasamaw ko muso ka tafe siri i kɔgɔ la n'i kora ka tafe to i kɔgɔ la i t'a bɔ k'a man ɲi mais n'i y'o fɔ sisan denw ɲɛna a b'a fɔ n bɛ ka n kori o n tilala n y'a bɔ o y'a sɔrɔ tafe min ka fari la ka ca ni 3 heures de temps ye e bɛna 3 heures de temps wɛrɛ sɔrɔ nin kɔfɛ i b'a dɔn toujours dalaminɛkala dɔ b'u merci beaucoup donc o différence est ce mɔgɔ kan ka fɛn f'o la vraiment voilà o tɛ ban fɔ la ok j'espère quand même que aw ye caman faamu a la n'aw sera ka appliquer a bɛ fisaya dɛ n'an sera ka appliquer peut-être n tɛ n yɛrɛ bɔ a la d'accord o faamuna maintenant sisan thème yɛrɛ musoya danbe jumɛn de ye musoya danbe yɛrɛ ye hali n'a bɛɛ ma se ka fɔ à la base n bɔra ka éducation min f'i ɲɛna o ye danbe belebeleba de ye non ma fille éducation n'i ye éducation jɛ ni i ma éduquer dɔrɔn i bɛ foutu à jamais i tɛ se ka récupérer fo ka diɲɛ wuli donc e ta bɛ kɛ n nana ten n taara ten awɔ parce que munna n'i kɔrɔ filan kumana i b'a jaabi i ba filan mana kuma i b'a jaabi i fa filan mana kuma i b'a jaabi e de ye wara ye e de ye kungo kɔnɔ dan kelen ye e de ye wula kɔnɔ c'est à dire e de ye simba ye parce que ni fɛn fɛn mun nana n'i ma passé ale fɛ a tɛ ɲɛnabɔ n'i y'o ye den na dɔrɔn i yɛrɛ b'a to yen e b'a dɔn mun de b'o kɛ fana les parents ma fille ni den bɛ ka ko dɔ kɛ sisan n'a man ɲi n'i bɛ to k'a fɔ ɲɛna bɔ ne da la dɛ ni kuma sugu tɛ fɔ ni dabila n kana ni ɲɔgɔn wɛrɛ mɛn i da e k'a kɛ dɔrɔn k'e bɛ ka to k'a fɔ pas plus tard que l'autre jour là je parlais de ce sujet sur mon groupe
parce que n'i ma den kunna gosi hali den dɔw dumuni kɛ cogo man ɲi dumuni min yɛrɛ fɔlɔ bɛ ta ka don da kɔnɔ o yɛrɛ man ɲi parce que ne tɛ se ka dumuni daminɛ ne kɔrɔla la k'a sɔrɔ ko sogo bɛ e kɔrɔ ne bɛ n bolo pan ka taa e kɔrɔ o tuma nogo t'e la ou bien ne bɛ n ka part bɛɛ dun k'a ban n sera cɛmancɛ la o de ye kini dan ye munna sogo ni jɛgɛ ni kini bɛ bila sogo ni jɛgɛ bɛ bila kini sanfɛ ani gɔyɔ o de ye cɛmancɛ ye bɛɛ bolo ka kan ka yen de sɔrɔ mais ni e ka dumuni dunta nana se fo o yɔrɔ la k'o ban fo e ka dingɛ tigɛ ka o de kɔrɔ k'i ye dansago e bɛ ka taa min kɔrɔla dun ni o ladamunen don tasa minɛnen b'o bolo a kunbirilen don a bɛ dumuni na e kɔni bɛ ka kan wa dɔw dumuni kɛ mankan i b'a fɔ ko concert bɛ ka k'u da kɔnɔ fɛn bɛɛ ne ni ala cɛ cogo bata cigiri ka taa cokoro ka taa cigiri ka taa cokoro ka taa fɛn fɛn bɛ kini sanfɛ a kelen b'a bɛɛ dun k'a ban hali a tɛ maloya o yɛrɛ o ɲɔgɔnna mali éducation tɛ diɲɛ kɔnɔ parce que mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ dumuni kunna i b'a dɔn ka dumuni ja mɔgɔ kan na c'est pas sorcier o o ko subaga y'a jan kan na subaga ma ja i kan na dɛ i nogo n'i bolongɔnden 5 de y'a ja i kan na bari mɔgɔ bɛ mɔgɔ la hali sini sɔgɔma dɔnniya bɛ daluya bɛ yen n'i ye cliché bɛ cliché la n'i y'a fɔ ka daji kunu k'a to dumuni min bɛ mɔgɔ da kɔnɔ hali ni finikisɛ dɔrɔn a bɛ nɔrɔ a tɛ jigin e ka bɛn n'a ye o ka fɔ k'a fɔ ko e ma mara de e mais i ni somɔgɔ i ɲɛji bɛ bɔ de fo k'i ɲɛ coro mais a marabali modèle bɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan ni dugu jɛra donc o bɛɛ bɛ min na n'i ye den koron fɔlɔ mɔgɔbaw b'o de fɔ ko den la kasi yan'a k'i la kasi e mais ni den la kasi a cɛ man ɲi mais n'i y'a la kasi a b'a ɲɛji ci a bɛ tila ka na e fan fɛ mais ni den e la kasi a t'i ɲɛji ci a tɛ n'i fan fɛ parce que a tɛ k'i sago ye voilà donc o ɲuman ye min ye an ka denw lakasi sanu k'an na a y'u lakasi dɛ ka ji belebele ji yɛrɛ de dɛ a y'a sama ka bɔ den ninnu ɲɛ kɔnɔ n'u nana kɔrɔbaya k'a dɔn est ce que ne ka histoire ne tɛ se k'an da don a la ne ba bɔra ka ne wele sisan ne bɔra école la sanji kelen n dafa wulubo ne ba jiginin kuranin ka n dɔgɔnin ta san kelen ka n ka année scolaire tiɲɛ n bɛ taa sugu la n bɛ taa na san n ka dɔgɔ n bɛ soli ka wuli ka n ba ka so furan k'a jɔsi n dɔgɔnin musomanin min y'a fɔ ko jala b'a kunna o ni n dɔgɔnin cɛmanin ne de y'u ka denbatigiya kɛ ɲɔgɔn fɛ n ba tulo bɛ na u mɔgɔ 2 alors que j'avais même pas 15 ans ne bɔra école la j'ai préféré ka bɔ a la ka na olu ta n b'u ka toilette kɛ sɔgɔma n b'u ka fini ko depuis 6 heures ni ne wuli an tɛ da n ye ɲɔ susu n bolo la ka bu bɔ a la ka ɲɛɲɛ bɔ a la k'a di n ba ma ala ye n seere n ba ye n seere ok donc o la an lajɛlikɛbagaw ayiwa aw bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ la barika ye fɛn min nafolo t'a sɔrɔ miliyɔn t'a sɔrɔ hali dɔrɔmɛ 1 t'a sɔrɔ barika bɛ ɲini de a tɛ san dɛ ok o faamuna sani an ka taa ɲɛfɛ i da tu i ka groupe ko kuma la sisan nɔ awɔ voilà donc i ka groupe i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o kan bon ne ka groupe mɔgɔ caman ye a ye n ka page kan o bɛɛ b'a fɔ tanti je vais intégrer grande sœur je vais intégrer ko ne ka fɛn a bɛ sara de ne ka groupe tɛ ka na dɔrɔn kuma min ka di i da ye partager à 10 personnes dɛ si tu n'as pas partagé i fa bɛ sa i ba bɛ sa i ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ bɛ sa o tɛ bila ne ka groupe kan artiste ko kuma a tɛ fɔ n ka groupe kan politique ko kuma a tɛ fɔ n ka groupe kan n ka groupe ye groupe de formation de i ma kuma latigɛ tɛ dɛ i ye nin fɛn 3 min fɔ sisan ni nin t'i ka groupe kan ka ban fɛn min groupe ɲɛna awɔ o tɛ ne ka groupe kan n'i y'a kɔrɔbɔ dɔrɔn b'i bloqué hali ni ye million sara parce que besoin de bɛ ka ɲini bi n'o fɛn non très bien oui n'o yɛrɛ donna ka ban i ka groupe yɛrɛ débat ye fɛn min ye a importance o bɛɛ bɛ tunu karisa y'a don tan karisa y'a bɔ tan hali sɔsɔli tɛ kɛ ne ka groupe kan parce que ne ka groupe kelen kɔnɔna la groupe 2 de don VIP privé bɛ yen nɔ ani public ye min ye kuma min kan ka fɔ ni o bɛ jama intéressé ne b'o fɔ yen nɔ o ye bɛɛ ta ye mɔgɔ tɔgɔ t'o la mɔgɔ jamu t'o la n bɛ n ka bilasirali kɛ yen nɔ mais privé mɔgɔ mana kɛ cogo cogo privé b'i la tu comprends privé ye mun ye i ni cɛ bila la ɲɔgɔn na ou bien i ni cɛ ka di ou bien i cɛ ye cadeau dɔ san ka d'i ma ou bien mɔgɔ bɛ musoya gundo la bon musoya gundo mɔgɔw bɛ musoya gundo kɛ taa babi san dɛ taa yirifaranin san dɛ taa gɔlɔbɛ san dɛ taa sama senba san dɛ taa timitiminin san dɛ ne ta t'o ye parce que yanni a ka so bɛɛ ma fɔlɔ ko dɔ de bɛ kɛ ko dɔ bɛ kɛ o ye ko jumɛn ye o y'a ye i k'a dɔn i bɛ k'a min kun min kosɔn i t'o kun yɛrɛ dɔn c'est pas que les médicaments qu'on prend i bɛ fura minnu ta k'u min
ni olu min ka sɔrɔ esprit t'i la i ye fu de kɛ parce que y'a min kun min ko sa tɛ ko ye o hakili k'a dafa bon mɔgɔw t'o dɔn fura dɔw bɛ yen nɔ sisan sa i b'a min a b'i nafa yɔrɔnin kelen o y'a sɔrɔ i kunkolo ka ɲi mais mɔgɔ caman bɛ ka taa farafin fura ni tubabu fura ni u bɛ ka bɛɛ don ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ u kunkolo man ɲi n'u bɛ fɛ ka faamuya k'u ka intégrer groupe kɔnɔ n b'a kɔrɔ f'u ɲɛna. C'est ça. Groupe yɛrɛ sigi kun kɛ voilà donc a ma fɔ ko mɔgɔ maralen tɛ dɛ a ma fɔ ko mɔgɔ ti ko dɔn mais diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si ti ko dɔn ka don groupe in kɔnɔ ka groupe in intégrer an ka taa dɔ fara an ka dɔnniya kan an ka dɔ fara an ka éducation kan pour que l'avenir a bɛ an yɛrɛ de nafa dɛ wari tɛ fosi ye i b'a wari bɔ k'a intégrer i bɛ nafa min sɔrɔ a la e b'a nafa sɔrɔ i denw b'a sɔrɔ o ta denw b'a sɔrɔ donc an ka wari in den kɛrɛfɛ an ka n'o bila hakili la an ka taa tanti ka groupe intégrer pour que l'avenir on peut réussir à ça. Et puis dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko n'i y'a sara kalo kelen ko est-ce que i b'a sara tuguni a chaque mois tu payes parce que chaque jour je parle kuma yɛrɛ bɛ digi ne la sisan n bɛ ka a nɛmɛ dɔɔnin mais pour la formation je suis prête à tout pour que ka denmisɛnninw cadrer mɔgɔ minnu donna kɔnɔ groupe fɔlɔ mɔgɔw dɔ bɛ se k'i den k'u ɲininka ni fɛn min ka di aw yɛrɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ vous pouvez vous appelez inbox kɔnɔ ne ka groupe kɔnɔ n'a ka di aw ta groupe wɛrɛ sigi ça c'est pas mon problème mais min bɛ don ne ni e cɛ i da de bɛ taa lakali ne bɛ min fɔ groupe kan o ye bɛɛ ta ye n tɛ mɔgɔ ni mɔgɔ dɔn mɔgɔ minnu fɛn ne ka groupe la den bɛ extérieur la mɔgɔ de presque u bɛ ɲɔgɔn dɔn o tɛ ɲɔgɔn dɔn u ye ɲɔgɔn ta kɛrɛfɛ u ma ɲɔgɔn ta kɛrɛfɛ ne ka sira fosi t'o la en tant que aw m'aw ka kuma min bɛ ne kɔnɔ gundo i m'o mɛn ne da ne ka vocal ni e de taara di ou bien ka manamanakan fɔ ça c'est ton problème parce que n tɛ mɔgɔ dɔn c'est pas mon problème en fait. D'accord. Voilà. Tanti an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala k'i mɛn an kɔrɔ Ala k'a ɲɛ mɛn i la groupe in Ala k'a taɲɛ halisa Ala ka barika don a la parce que nafaba de b'a la. Ok comme tanti nana a ye kuma caman fɔ an ye kuma caman faamu fɛnɛ an b'a to yen tanti ka reposer dɔɔnin o temps kɔnɔna la rubrique dɔ b'an bolo n'an b'a fɔ o ma ko rubrique yala yala an bɛ wuli ka don dugu kɔnɔ thème b'an bolo bi musoya kan an bɛ don dugu kɔnɔ pour que an bɛ se ka public fɛnɛ ka avis sɔrɔ an b'u ɲininka u mana min sɔrɔ an bɛ jɛ k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ donc o la sa bi yala yala kɔnɔna la an ye min sɔrɔ an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ. Kuku aw bisimila Mali kunnafoni show kan an bɛna kuma fɛn min kan bi an ka yala yala kɔnɔna na o de ye musoya danbe an bɛna yala ka don dugu kɔnɔ ka maa caman ɲininka u hakilina na aw k'an si tantɔ. Nse somɔgɔw bɛ tɔɔrɔ fosi tɛ Laisa Konate. An ka bi yala yala kɔnɔna na an bɛna ɲininkali dɔ de tɛngu la n'o ye musoya danbe an bɛ fɛ i ka fɛn fɔ an ɲɛna musoya danbe kan. Musoya danbe kɔni ye muɲu ani sabali ka ko to i cɛ ta la i cɛ mana min f'i ye ka da o yɔrɔ la nka cɛ ko kelen e ko kɛmɛ o tɛ musoya danbe dɔ ye dɛ problème de bɛ yen i ka mun ye i ka sabali dɔrɔn i ka denw ladon ka denmisɛnninw ladon k'u ko ka taa école la k'u labɛn ka fɛn bɛɛ lajɛlen k'u ye o ladon o de kɔni ye musoya danbe ye. Nse somɔgɔw Safi Fɔnba. An ka bi yala yala kɔnɔna na an bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de tɛngu i la n'o ye musoya danbe an bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna musoya danbe kan. Muso kɔni danbe i k'i janto i cɛ la k'i janto i denw na ani cɛ fa n'a ba n'u ye mun fɔ i b'a t'u ta la ni cɛ ko mun man d'a ye i b'o dabila n'a ko min ka d'a ye fɛnɛ i b'o kɛ o bɛ furu barika ani kokajɛ fɛnɛ ani labɛn ani duman. Nsani tile ne tɔgɔ ye Awa Sugudogo. Bon musoya danbe ka ca quoi. Bon musoya danbe kɔnɔna na i b'i cɛ bonya k'i cɛ danbe dɔn i cɛ b'i bonya k'i danbe dɔn. Ibrahima Kone. Bon n bɛ Ala fo k'a barika da ka sɔli Abdulayi den Aminata den kan n'an sɔlila o kan an bɛ seli an bangebaaw kan n'an tilala o bɛɛ lajɛlen la an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fo. Muso danbe yɛrɛ tɛ foyi ye majigi kɔ n'i y'a mɛn ko den muso de bɛ den dilen Ala b'a dilen muso de b'a labato musoya tɛ dɔwɛrɛ ye majigi ani sabali ni muɲu kɔ n'i y'a mɛn ko karisa den k'a kɛra masa ye a ba sɛgɛla ka muɲu mais an balakaw bilama u filila dɔɔni parce que an ka laada kɔnɔ u ye fɛn caman ye k'o to yen
sutura tɛ bilen an balaka sutura t'u yɔrɔ kuma t'an bidenw yɛrɛ an ma sutura olu denw lankolon bɛ yaala est-ce que cɛ ta tɛ so ye muso de ta ye so ye muso de bɛ tile kɛ so cɛ bɛ don su fɛ kɔfɛ bɛ bɔ tile fɛ i y'a faamu muso bɛ don so kɔfɛ bɛ tile kɛ su fɛ alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barika da o yɔrɔ la an b'a bila yen alhamdulillah. Mise somɔgɔw bɛ to Ayisata Jalo bon musoya danbe o ye kodɔn ani cɛsiri ani ladamu muso ni ladamnen don o ye fɛnba ye muso danbe yɛrɛ ye mun ye furuso sigi kɔnɔna na o ye sutura ani bonya muso kan ka cɛ bonya muso kan ka denmisɛnninw ladon ladonko ɲuman muso kan ka furu bato ni cɛ ko k'i ka dan yɔrɔ min i bɛ dan ni cɛ ko k'i ka taa yɔrɔ min i bɛ taa yen muso man ka kuma buruburu e mana fɛn o fɛn i da b'o la o man ɲi muso man ka yaala man ɲi o tɛ muso danbe muso danbe i ka to i ka so ni i k'i cɛ ladon ka ɲa i k'i denw ladon i ka i masaw bonya i ka furu bato ka furu bonya o de ye muso bonya ye quoi o ye hakilina ye k'o fɔ parce que o ye furu bonya parce que ala ko k'an ka furu bonya ala ko k'an ka furu bonya n'i ye furu bonya i b'a baraji sɔrɔ i b'a hɛrɛ sɔrɔ parce que muso ye sutura ye fɔlɔ i ka se i ka tafe bolo la i ka se i ka ladonko ɲuman na i y'o ye i b'i ka so kɔnɔ cɛlasigi kɔnɔna na i k'i cɛ bonya parce que furu yɛrɛ muso ka alijinɛ sɔrɔ bɛ bɔ i cɛ la i ka jalamɛ sɔrɔ bɛ bɔ i cɛ la o ye fɛn fɔlɔ fɔlɔ ye parce que an bangebagaw b'a fɔ muso ni i nana cɛlasigi la i ka se i kuma fɔcogo la i ka se i ko kɛcogo la i ka se kuma mɔgɔw mana nafika ni fɛn ninnu i k'o bɔ i ka vie la parce que n'i y'a mɛn a bɔ n'a sigira de n'i b'i ka so kɔnɔ maa tɛ s'i ma kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛ tan a bɛ tan cɛ n'i y'a ye cɛ bɛ da buna adamaden na o k'a sɔrɔ i y'i yɛrɛ mara fɔlɔ i b'i ka so kɔnɔ n'i cɛ nana a b'i sɔrɔ so kɔnɔ i k'i cɛ ladon ka ɲa i k'a bisimila ka ji d'a ma ka o bɛɛ ye furu bonya n'a a fɛn mais n'i ye cɛ ko kelen i b'a fɔ ko 40 n'i ye cɛ ko 50 i b'a fɔ ko fɛn n'a nana o b'a sɔrɔ e bɛ bajabila yala la i b'a dɔn ko n tɛ muso danbe ye sokɔnɔna de o de ye muso danbe ye i k'i ka sokɔnɔna fɛn ka ɲa o de ye muso danbe ye ne kɔni fɛ. Ne tɔgɔ ye Madame Sogoba Aminata Mayiga. Madame Sogoba Aminata Mayiga, an ka bi yala yala kɔnɔna na an bɛ ka ɲininkali kɛ musoya danbe de kan. An bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna musoya danbe la. Musoya danbe yɛrɛ fɔlɔ a baselen bɛ muso yɛrɛ de kan fɔlɔ. Bon, a musoya danbe kuma ka ca, a ko ka ca. Mais an bɛ se k'a daminɛ, an bɛ se ka min yɛrɛ ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o ye furu de ye quoi. N'i y'a mɛn muso i bɛ furu de kɔnɔ. I furulen don. Donc furu y'a dan a base fɔlɔ ye avant i ka taa furu yɛrɛ la pour que i ka se ka furu yɛrɛ kow ɲɛdɔn k'a règle dɔn i bɛ cɛ minɛ cogo min na i bɛ cɛ bɛrɛbɛrɛ cogo min na cɛ somɔgɔw cɛ ba plus particulièrement cɛ fa i nimɔgɔninw i nimɔgɔkɛw i b'u u bɛrɛbɛrɛ cogo min na u minɛ cogo u bɛɛ bɛ musoya danbe kɔnɔ donc musoya danbe ko ka ca quoi maya. Ne tɔgɔ Asita Tarawele. Asita Tarawele, an ka bi yala yala kɔnɔna na an bɛna kuma fɛn min kan o de ye musoya danbe an bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna musoya danbe kan. Okay. Musoya danbe ne bɛ mun dɔn a la n'o ye an yɛrɛ danbe ye an danbe ye ka ko to an cɛ ta la k'an cɛ bonya k'an cɛ somɔgɔw bonya ka muɲu ka sabali ani ka denmisɛnninw ladon ka ɲa ka furu bato ani musoya an yɛrɛ danbe kɔnɔna la yalaba yɛrɛ ma ɲi muso ma n'i bɔra fitiri ka n'i sɔrɔ kɛnɛmana la i ka don joona o kɔni o ka ɲi nɔ ne kɔni bolo an danbe y'o dɔ ye ani ka furu bonya ka ko to an cɛ ta la musoya danbe fana ye jɛlenya dɔ ye sanuya kɔni o ka ɲi an na kosɛbɛ. Cheikh Umar Touré muso danbe y'a kɛ fɛn fɔlɔ min ye ka cɛ bonya ka cɛ bamuso bonya a n'a fa donc o bɔlen kɔfɛ a la furu yɛrɛ kɔnɔna la muso kan ka i kɔlɔsi a yɛrɛ la ko dɔw la i n'a fɔ a cɛ n'a ba cɛ la ou bien cɛ ni fa cɛ la ou bien cɛ n'a somɔgɔw cɛ la
bon furu kɔnɔ o de ka gɛlɛn kosɛbɛ ni muso sera k'o minɛ a bolo fila la ka ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka furu a bɛ barika sɔrɔ a la a bɛ nafa sɔrɔ a la a bɛ bonya sɔrɔ a la. Je me nomme Amadou Koulibaly. Bon musoya danbe pour que muso ka a ka f'i ma ko danbe b'i la f'i k'i cɛ ladon ka ɲa de. Sisan n'i y'a ye an ka laadakɔrɔw tiɲɛna denw bɛ bɔ ni finiw dɔ ye n'importe quoi o y'a ye muso tɛ ka se ka a yɛrɛ ka culture a ɲinɛna culture kɔrɔ kɔ quoi. Muso kan ka se ka du kɛ a yɛrɛ ta ye ale de ye dutigi ye ni cɛ tɛ yen bien vrai que cɛ responsabilité bɛ cɛ de kan mais ni cɛ bɔlen don muso de kan ka du ka yɛrɛ ta ye mais musow ɲinɛn'o bɛɛ kɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan o de kɛlen bɛ ka musow danbe tila o la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan o de tun ye ne ka kumakan ko fɔ musow ka danbe ko la. An ka abonné o Mali kunnafoniso jabarani layɛnbagaw an ka yala yala kɔnɔna na an ye min sɔrɔ k'o fɔ an ɲɛna o de ye nin ye a kana ɲinɛ k'a like k'a abonné k'a partager a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ. Voilà, an ye min sɔrɔ yala yala kɔnɔna la bi o de tun ye nin ye. J'espère que aw ni an ye faamuyali caman sɔrɔ a kɔrɔ. Donc tanti, on revient encore. Bismillah. Merci ça. Rubrique yala yala tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen. Donc ladilikan kungurunin k'a ladi denmisɛnninw ma. Kabini nana n bɛ ka adresse denmisɛnninw ni ko denmisɛnninw kan bɛ n filanw ani n dɔgɔninw de ma bangebagaw ka hakɛ to. En tant que femme mariée, muso misɛnnin furulen i kɛra kɔɲɔmuso ye o kɔɲɔkɔrɔ yɛrɛ tɛ yen voilà. Hali ne yɛrɛ kɔɲɔmuso ye don o don 26 ans de mariage. Wow. Bravo. Oh 26 ans de mariage aw ka tanti lajɛ halisa tanti tɛ kuma foyi fɔ ni papa gasi ma sigi yɔrɔ dɔ la. Ayi mais o bɛɛ t'a bali ko n tɛ to ka bɔgɔti papa bolo dɛ papa yɛrɛ b'a kalama o. Papa ko ne yɛrɛ bɛ ni conseil bɛɛ di ko ne ka fari ko ne b'a kɛ cogo di ko mɔgɔ fariman tɛ se ka mɔgɔ bila ka fariya o. Tanti ma fari. An ɲɛ bɛ kow la sa. Ok sisan nɔ en tant que jeune femme foyer kɔnɔ i bɛ se ka mun de f'u ye pour que an ka se k'an ka foyer garder k'a maintenir 26 ans de mariage o t'a alhamdulilayi ye anw dun ta dimanche yɔrɔ in tɔgɔ tribunal falen pour que o bɛ se ka éviter. I b'a dɔn o problème ye min ye tribunal kɔnɔna in ta fɔlɔ o y'a ye minnu tun bɛ robe de mariée de fɛ dɔrɔn ka du kana bouquet de fleurs salle décoration kɔɲɔso 2 jours o y'olu ta ye wallahi billahi ne den n'i nana furu kama fosi t'i bouger ne b'o musow dɔn hali sini n'i nana furu kama foyi t'i bouger parce que mère b'a fɔ ko pour le meilleur et pour le pire. Pire ye jagoya de c'est pas que ne bɛ nin bɛɛ kɛ tan tɔ ko ma moment difficile ye n ka furu kɔnɔ n y'a ye mais n tɛ taa de n tɛ mɔgɔ ci a bɛ tila ka kɛ ne ta ye ni ala ye si ni kɛnɛyaw kalifa a bɛ k'a ye j'en suis sûre et certaine que a bɛ k'a ye wagati dɔw la i dusu b'i kɛɲɛ ni o ma k'i la dɔrɔn c'est que i tɛ être humain i dusu b'i kɛɲɛ i bɛ ko kɛbali dɔw kɛ genre i bɛ tila ka nimisa mais o b'a sɔrɔ o ye dusu ka baara ye ani keleya ani fɛ parce que ni keleya bɛ ko la fɛ de b'o la sinon e tɛ mɔgɔ o mɔgɔ dɔn sisan ko ni muso dɔ ka don ka n'i sigi yan nɔ ka sɔrɔ e cɛ tɛ a bɛ mun de k'i la ça te fout au pôle sud parce que mais i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ fɛ i tɛ fɛ k'a partager mɔgɔ bɛ fara n kan fɛn fɛn bɛɛ la n y'o fana bila n ka groupe kɔnɔ o don na n'i e taara borode san sisan nɔ la i mago bɛ 4 mètres de la den min b'a sanfɛ cɛ ka f'i ɲɛna ko 4 mètres sɔngɔ de o ka di ye o i taara gɛzinɛri san i mago bɛ gɛzinɛri 5 mètres la i y'a sɔrɔ 5 et demi ou bien 6 de don o tigi b'a f'i ɲɛna ko a ko 1 mètre ni ninnu fɛn ni ma nɔgɔn a ka ɲi sa a t'a prix la o ka di ye mais ni ne burankɛ ko k'a bɛ taa dɔ wɛrɛ ta sisan cɛcɛnin bɛ wuli dɛ donc mɔgɔ si de t'a fɛ hali mɔgɔ minnu b'a fɔ ko awɔ ala y'a fɔ de ko n cɛ ka muso 5 ta ala fɔ ko n cɛ ka muso 4 ta mais ala ye cɛ dɔw fana dan qui sont équitables a non cɛ dɔw bɛ yen nɔ u ɲɔgɔn tɛ yen quoi u ɲɔgɔn tɛ yen mun na u musow bɛɛ bɛ kulun kelen kɔnɔ u bolo mais cela ne veut pas dire aussi que il y a pas une parmi eux que a t'o de fɛ nin bɛɛ ye hali muso ye den minnu bɔ a kɔnɔbara kɔnɔna na den kelen bɛ yen nɔ ou bien den 2 bɛ yen min bɛ diya i ye ni den tɔw bɛ yen i bɛ den tɔw faga k'o kɛ k'o furakɛ donc furu fana bɛ komi o cadre kɔnɔna de et puis genre
ali sinaya men da o yoron na doni olu ko nu nye politique de ni te politicien ni vrai doro isina muso ba dabiri dala dona na tawlanda be soma Inch'Allah. voilà donc iko ko nga ladilikan jarka conseil do di jeune couple nunu ma jeune couple ka fenye minye nya finyana damne la ngo muso nunu uma pereka na furu kama yani ki panga ta muso ya furanye ni yani ki panga ta mbe segen ko fe doni kataga infection yini ou bien kata yiri suya wafla fara nyogon sugu kono kana nay atse ki nafa ka soro imangene mesega kan mangene lié mouillé si tu n'as pas l'esprit tranquille si tu n'es pas bien dans ton corps kanami atemba ko foyi glanye akliba dafa donc niyo alo o yoro jatemine nya fonga baro do fene kono nana ali ambe daram fense anga glan sanfe ngole dra parle mo chama yenyi nga ko nga korofu yen tse ga korofo public la mais men da do a yoro ni na yan fitini mbe haketo nyini flelike la bela jelen fe parce que kuma do la kuma be mo do nga soro kuma do mbaliate voilà normalement muso mseni nya soro mbala o ye tanti umu jaray amena ako aka baro do konna la ko normalement ko muso mseni kan nga thermosi fa jikalana ka bli ka sokono o yoro konna la ne be doni faraka thermosi kan nga bli ka sokono jikala mana du 1 au 1 c'est-à-dire que du 1er janvier jusqu'au 31 décembre sinon jusqu'au 1er janvier ouais. Ça c'est 1. Tu dois avoir une petite serviette, sinon 2 petites serviettes bien jolies, mais blancs. Il y a un torchon de tableau. Moi, je suis la faux rouleau. Il y a un qui est il y a dara lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Il y a 25 jours dans le mois. Les 25 jours dans le mois, tu dois avoir 2 draps très différents parmi les autres draps. Genre, tu peux prendre, normalement, dara ça va de kanga fin ali musoga lika. Mais moi, je vois que moi, dobe dara kelene fin glanga. Wa dara keleme musoga glanga, ni taroga makla laje. Dara flabe musoga glanga, ni taroga makla laje. Dara ça va fin musoga glang sans ni taroga makla laje. Il va sur différence, il va ça va bien nyonche. OK. Uto don. Mais kata furasam. Kaboligati dugo kami ou bien kaboligati dugo ka ke chuga wéré ibe sola mais basi et au don à quoi ça sert vraiment? Donc les draps parlent drap normalement chaque vendredi ne ka familial la de i ka nga dara jema passe de fin i ka de lance en fait normalement muso yere fana chaque 3 mois i kan ki ka sokonona position changer a kan garsema a kan chema parce que chedo fana be no lu fana compliqué le do wa ko yemine ko bla yan fe ni mo ma ke tonton jibi nyona ya bla ka ta yan fe ya bla kana yan fe e re ka jate mine 600 i ka libe yan position na il y a plus de 3 ou 4 mois ya kungulo boyan ka kungulo bla yan fe ka armoire ta ka boye ka sigia ka dara chenyman do ke traverser janyumani do qui ka pétale non bla mo yere de c'est-à-dire que fika dia i yere quoi pétale nunu te konyamuso doronta ko konyamuso kura be na furu anniversaire muna ne yere dongo do konyamuso yi i bi yere de ke konyamuso yi dongo do ola no kera i ka sotigi ba fam an ka nga parfum fene nyini parfum mi an be to ka ake an ga dali daraw la da heure la i be parfum kelen ne choisi faut ka fo ko min kɛra diɲɛ kɔnɔ i bɛ parfum kelen de choisir mun bɛ k'i ka dara sanfɛ i ni ala na kira cɛ i ka sotigi bɔl'o la ka taa fereke dɔ sen na i ka parfum kasa to u ka dara la an bɛ kasa ko tile mun na sisan a bɛ na sa joona i y'a segin a kuma ka ca dɛ dara parlen i kan ka dara rouge 2 k'i ka dara ninnu na dara rouge 2 ni dara fɛn fɛn mun ka di rouge ni blanc kɔni i jija o ka k'i ka dara la vendredi i cɛ bɛ ka taa juma la depuis comment on dit jeudi 16h i bɛ k'a ka juma la ta fini bila tasuma funteni na wusulanni na
k'a bila la ka parfum jeniw k'a la k'a bila la ka parfum jeniw k'a la i bɛ segi dɔ de ɲini mana baara yɛrɛ datugunama ka fini kuru fo k'a ɲa k'a bila a kɔnɔ ka parfum ci funfun a kan k'a datugulen to a kalama sɔgɔmadanin fɛ fana i wulila i y'i ka selen n'i ka fɛn bɛɛ kɛ i y'a bila o tasuma funteni na tuguni est ce que e cɛ mana don misiri kɔnɔ ni cɛ bɛ kɛ kelen ye a bɔlen o la ka na sɔrɔ i ka dilan dresselen don daratu blanc kɔrɔdonnan blanc rideau sokɔnɔna furanin jɛlen yɔrɔ bɛɛ arrangelen est ce que n'a donn'o la k'a bɛna tilelafana dun k'a changer bɔli nege b'a minɛ hali n'a sɔrɔla diplomate de don a bɛ taa bon hali n'a taara o la a ɲɛ bɛ yɔrɔ dresselen mun na a bɛ boli ka segin o ka bɛn weekend ma o vendredi ka bɛn weekend ma aw ka pique-nique organiser aw ka chambre kɔnɔ mais cɛ dɔw de bɛ yen nɔ ils sont pas romantiques n kan t'olu cɛ modèle ma dɛ aw minnu cɛw qui sont romantiques n kan bɛ aw de ma parce que cɛ modèle dɔw bɛ yen nɔ n'i ye nin kɛ fo k'i sa o cɛ suguyaw bɛ yen mais les hommes qui sont romantiques pourquoi pas i tɛ t'i ka nuisette ɲɛnamaninw san pourquoi pique-nique ninnu kɔrɔ tɛ sortie ba ninnu t'a ɲɛ ye o sortie bɛɛ bɛ se ka k'i ka chambre kɔnɔ sortie bɛ k'i ka chambre kɔnɔ i bɛ fɛ ka t'i éclater boomerang ɲini i ka denmisɛnninw bila ka taa weekend na o mamuso fɛ yen aw ka dɔn daminɛ depuis 20 heures fo sini sɔgɔma o b'a sɔrɔ tɔ yɛrɛ tɛ mɔgɔ si la aw bɛ taa min donc les filles ko belebeleba de b'aw ɲɛ bon aw mana wuli o la sisan ni cɛ walayi a b'a da kumu a b'a ɲɛ sama a b'a kunkolo kɛ tan a b'a kan kɛ tan ne t'o ɲa ne tɛ se k'o kɛ tan i tɛ se ka kɛ i ɲɔgɔn dɔ b'a kɛ wa mɔgɔ bɛ kangarida la an bɛ kangarida la mɔgɔ bɛ plaigner la an bɛ k'an plaigner wa n bɛna min fara o yɔrɔ kan attendez d'abord que je finisse avec le drap rouge in n bɛ dakuru ɲɛ 2 ta o la thermos in fana n bɛ segin ka na o ma dɔɔni thermos ni bassine c'est tellement sacré thermos ani ka bassine dɔ sɔrɔ i ka so kɔnɔ ani serviette jɛma tout blanc ah non ne den a kuma tɛ kɛ sa n bɛ tila k'o secret feere e ma ni e y'a kɛ i b'a témoigner d'accord bon en ce qui concerne le drap rouge yɔrɔ kuma dɔw la i cɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ la o b'a sɔrɔ foyi t'i la n y'a fɔ n ko 25 jours de bɛ en bolo dans le mois les 5 autres jours o ye bana ye hakili k'a dafa donc ni o bana nana e la sisan k'a sɔrɔ i cɛ taara dugu kɔnɔ a dun b'a dɔn k'a fɔ ko ni nana bi mago bɛ muso la hakɛtɔ bɛ kuma kan e dun man kɛnɛ ale t'o kalama sisan an tɛ se ka hali kariya ka SMS ci i cɛ ma fɛɛrɛ suguyanin dɔ la k'a yira la k'i ban kɛnɛ k'a sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw la hakɛtɔ bɛ kuma kan dafa wulu bo genre ni i bɛna don i ka kalo la wagati min na i bɛ filen kura fitinin de san ka woro bilenman den 4 bila a kɔnɔ ni sotigi bɛna le dumuni kɛ i bɛna tɛgɛkoji in sigi a kɔrɔ i bɛ filen minɛ i kunbɛrɛkun kan ka filen minɛ a b'a tɛgɛ don a la n'a y'a tɛgɛ don a la k'a ko ka woro ye dɔrɔn a b'a dɔn k'i man kɛnɛ anw tɛ se k'o kɛ sisan o ka kan ka kɛ cogo di o ka kan ka kɛ dara bilenman in de ye mɔgɔ voilà ne ye question bila an ka groupe kan bɛɛ ye rouge kɛ love de c'est romantique c'est rouge c'est rose c'est tentative c'est tantantan non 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 c'est juste un signe pour montrer à ton conjoint que tu es malade ni y'o fɛnsɛn bi k'a fɛnsɛn k'a to o kelen ni kura kolen don ou bien ni kolen jɛlen don dara bɛ tile 2 de kɛ lit sanfɛ i y'a cɛ i tilala k'a bila tuguni i y'o kɛ nin kalo la kalo wɛrɛ min nana i y'o k'o la kalo wɛrɛ min nana i y'o k'o la immédiatement i cɛ yɛrɛ b'a faamuya k'a fɔ ko min bɛ yen nɔ ka sɔrɔ an tɛna se ka taa woro san k'o bila ji la parce que o de la ne ko k'an tɛ kɛ an ka arrière ninnu ye fo ka diɲɛ wuli an b'a essayer de k'u nɔta mais est-ce que an bɛ se ka k'u ye merci beaucoup mais n'i ye muso bɔ k'a jɔ 100 sara la ni mɔgɔ min sera k'a fɔ ne ɲɛna k'ale tun b'a dɔn i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ tɛ i ni ala 2 ni ɲɔgɔn cɛ k'e b'o kɛ a tɛ yen yɛrɛ ou bien a man ca n'i ye 100 jɔ i b'a sɔrɔ 2 de b'a kɛ 98 si t'a kɛ an tɛ nin dɔn yɛrɛ voilà bon dɔw b'a fɔ fana ko n'i y'a fɔ ko n tɛ ka seli i tɛ seli la o la fo n'i nana lawuli de k'i ka seli ou bien ni fitiri sera i bɛ to taga ni ka segin ni démarche la normalement ni fitiri sera i bɛ ka seliji ta ni ma fili ni ma ɲina dɔn na ko i bɛ se ka wurudili kɛ mais i tɛ jɔ tapi kan e bɛ se ka bluff kɛ n'o ye k'i sigi
i denw yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ du kɔnɔ mɔgɔ si t'a dɔn k'e bɛ kalo labɔ la parce que i fana i bɛ t'i ka seliji ta yɛrɛ ka n'i sigi ou bien i bɛ plan k'u la ka n'i sigi kɔlɔsi b'i bolo ka kɛ komi i bɛ ka wurudili de kɛ jɔn de b'a dɔn n'i furu cɛ kelen tɛ c'est un peu ça awɔ an bɛɛ de kun voyagera bon dɔ fɔra an ɲɛna caman yɛrɛ fɔra an ɲɛna mais pour que aw ka se ka nin tɔ approfondir aw ka se ka nin tɔ kɔnɔ dun dɔn a m'a dogo aw la o mais fɛn min don plateau ka kuma de tɛ a ma nɔgɔ vraiment o kan ka faamu o yɔrɔ kan ka respecter donc pour que aw ka se k'a faamu k'a kɔnɔna approfondir aw tɛ taa groupe in sanfɛ o la sisan an tɛ o bila laban na pour que an ka se ka groupe intégrer numéro bɛ yen nɔ si ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka parce que i b'a dɔn mɔgɔ caman b'i wele dɔw yɛrɛ ko ne ma allo Tan ne bɛ fɛ ka intégrer n ka numéro filɛ ka ci ma alors que j'ai laissé 2 messages sur ma page k'a f'u ɲɛna ko c'est payant c'est-à-dire que n y'a fɔ cogo min na groupe kelen de don mais j'ai divisé en 2 privé ani public privé ni public wari sarako kelen i bɛ initier a fila bɛɛ la c'est pas comme on dit un groupe que tu viens dire du n'importe quoi ne ka groupe la denw yɛrɛ ka kuma man ca si tu as des questions à me poser tu viens me poser des questions sur le groupe ou bien ta question poser kunna dans le privé mais tu réponds sur le groupe donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka groupe in rejoindre tu m'appelles au 65 40 69 69 je dis bien 65 40 69 69 c'est payant, c'est un peu cher aussi faut qu'on ka fɔ ka d'a kan voilà c'est un peu cher oui n'i y'a nafa dɔn k'a nafa ta yan k'a wari ta yan nɔ min b'i nafa e yɛrɛ b'o dɔn n'Ala sɔnna ma d'accord tanti sisan vraiment émission bɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma rubrique laban b'an bolo o de ye astuce yɔrɔ n'i ko astuce an bidenw hakili bɛ taa négativement an b'a bila kɔrɔ wɛrɛ la a banna surtout min bɛ n bolo bi o de ye tubabuw ko a ma ko clou de girofle bɛnɛfunti très bien bɛnɛfunti ye fɛn min ye a nafa ka ca kojugu kosɛbɛ nafaba de b'a la min tɛ an bɛ min dɔrɔn dɔn ye o yɛrɛ y'a laban yɛrɛ de n bɛ se k'a fɔ o y'a laban de nafa laban in tɛ nafa wɛrɛw b'a la caman ne sera ka fɛn damadɔni min sɔrɔ bɛnɛfunti kan o de y'a fɔlɔ ja bɛnɛfunti bɛ ɲindimi furakɛ awɔ ale bɛ ɲindimi furakɛ a kɛra mugu ye a kɛra kisɛ yɛrɛ n'i y'ale appliquer ɲi wo kɔnɔ ni a douleur wulila o bi fusaya douleur ma kojugu o bɛ kɛ i b'a fɔ premier soin ye sanni ka se docteur ma tout à fait o bɔ yen a bɛ graisse éliminer ko a mugu ka to k'a mugu kɛ jikalan na walima a kisɛ yɛrɛ k'o wuli ka lemurukumuni k'o la ka to k'o kɛ sanga ni waati hali n'a m'i fasa pepepewu a bɛ graisse éliminer voilà o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'i b'ale bila i da kɔnɔ fɛnɛ a bɛ mɔgɔ manja n'a fɔra manja a tɛ ko k'a bila i da kɔnɔ k'i ɲɛsin mɔgɔw ma dɛ bɛɛ ka to k'a fɔ i ko ka di n ye o fɛnɛ tɛ donc a ka fisa a bɛ da kɔnɔna kasa diya ni da kɔnɔna yɛrɛ kasa ka di fɛnɛ i bɛ mandiya donc o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ yen a laban o de ye musoya ye a ka ɲi musoya ma kosɛbɛ mais n tɛna don o kɔnɔ n bɛ dan yen c'est un peu profond donc ne y'o de sɔrɔ bɛnɛfunti kan n'o y'a sɔrɔ dɔ b'i yɛrɛ bolo ka fara bon bɛnɛfunti filɛ ni sisan tile tɛ ale ni maja ni jubatɔ jiginna n hakili b'a la toujours n dafa wolobo an b'aw jubatɔ ma depuis u b'a dɔn ko u bɛ ɲini ka se terme na bɛnɛfunti de bɛ daji ji la ni bɛnɛfunti dajira ji la sisan i b'a ye mamusow denwuli ninnu ni kɔɲɔw la u b'a kɛ caka ye k'a don u kana a ka ɲi jubatɔ ma a bɛ jubatɔ kasa tigɛ jubatɔ so kɔnɔ pewu i yɛrɛ bɛ se k'a dilan n'i y'a kɛ dɔrɔn i bɛ gari don a la dɔrɔn ka miselinin kɛ k'a sɔgɔsɔgɔ fo k'a kɛ tour de cou ye k'a fili i kan na maa ja in o bɛ mɔgɔ juguw lakari bɛnɛfunti in o bɛ so kɔnɔna kasa minɛ yɔrɔ jubatɔya ma nɔgɔn voilà ne fana bɛ o de dɔn a la kosɛbɛ d'accord tiɲɛna belebele faralen fila kan donc k'a fɔ aw ye aw ka dɔn k'a fɔ ko bɛnɛfunti ale nafa tɛ fɔ ka ban fɛn min don nafaba de bɛ a la voilà donc o kana manquer an bolokɔrɔ surtout a da yɛrɛ man gɛlɛn hali 20 siri 100 siri olu bɛɛ b'a la sisan nɔ d'accord tanti sisan kɔni kulu sera cɛncɛn ma diyara n ye
an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i nana o diyara n ye i y'an lafaamuya k'an bɔ dibi juguba de kɔnɔ dɔɔni dɔrɔn caman de fɔra an ye ko ye mais halisa ne b'a fɔ an ɲɛna pour que aw k'a tɔ faamu pour que tanti ka baro parce que fɛn dɔw débutera mais al'o jaka ma fɔ parce que a ti fɔ ka ban yɛrɛ de donc a k'aw sɔgɔlen to tanti la ni ko a k'aw sɔgɔlen to a la a ka groupe bɛ yen a ye numéro min di sisan nɔ tanti an b'a ɲini fɛ i ka segin numéro in kan pour que mɔgɔw b'i lasɔrɔ ka tanti wele k'a déranger s'il vous plaît o tɛ mɔgɔ min don elle est un peu prise film tournée bɛ yen a yɛrɛ tɔgɔ la émission bɛ yen ani so i bɛ woro sara dɛ o la sa n'aw y'a wele walima ka messageni bila a kun a bɛ message répond à tout moment donc pour que a bɛ se ka groupe intégrer a bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ ni émission in kɔfɛ tanti merci beaucoup an bɛ dugawu de kɛ halisa ala k'a ɲɛ mɛn i la ala ka barika don groupe la amina yarabi numéro ok c'est le 65 65 40 69 deux fois 69 69 65 40 69 69 o ye n ka whatsapp direct ye. Ok d'accord o faamuna ok Mali Kunnafoni TV lajɛbagaw ni ne tun bɛ anw bolo ka yira aw la wa ni ne kɛra aw fɛnɛ garisɛgɛ ye bi ne hakili la aw ni an ye faamuyali caman sɔrɔ tanti ka bi kuma ninnu kɔnɔna la wa musoya yɛrɛ danbe kɔnɔna la ne hakili la aw ye caman ne faamu a la pour que aw k'a tɔ faamu aw bɛ tanti contacter dɔrɔn a bɛ caman fɔ aw ye an bɛ profiter ka tanti Umu Jara fo nin yɔrɔ in na a banna dɛ ne basi ko ala k'a ɲɛ mɛn a yɛrɛ la amina yarabi bye bye ala k'a bye au revoir ala ka prochaine fois yira dɛ.